duga o jabira radio nura fm ye bi kononto ani nani tonni murumuru duru la seli amugo ka bo jela korji kulimani wodala abu munya ardo partenaire wi ambu bela jelenga fuli ka benege mo bi da kurunya kelena ka lasuma wati ashiba koro kornendo ngabu munya kalana ko ka belebele no be abla keita kufo nanka mako burkan buru kalana ngana ni wati na abla keita burkan buru ka fuli be kuma sokono abu sirajanta mohameta independant ne be mbolo do me bona aye munya igratse a kumara a ko munye kiri bomba muno ba anwa jamana kono nanga mako cour supreme abu ale sharia do ka boka bine sharia mu ne abe talika ku fonctionnaire kemesheki ba anwa jamana kono la ku ka bla uka ake kono la ga munye sharia mboka bin foka na bla bila abu munye adoshi ko ni abe mun na jamana go gouvernement oluka tabali usanfe olukum kono la ni ma kemesheki nywana ukube wole bla munye jamana premier ministre ma docteur Sokel ko kala maiga aka ferani dabali bela jelenke ko lubla uka ake ukonna la fatrike ba no be igratse ko fa kabo independant kono abu safna jara ayira ka fa komunye decision do tara decision muna an numéro be talike 366 wa decision tara munye juin kalo klita ane saba san 2019 ukonna ula ibina ka fa komunye section administrative muno be cour supreme du Mali ukonna la abu uli ya laini ministre mbe no ka bara unyashinin do munye bara ko ma anwa jamana kono no be furuba chako ko kofo akoni ma kemeshegi no be talike fonctionnaire kemeshegi na ku kabla uka ake ukonna la pour supreme yo ojabi ninka boka binti tari ka damina san 2019 la kana blame domina kombi abu sabna jara kwanye sanduru konin ko osoro ona tabe ibina e ka fo komiye dossier ko abulekele mero muna awbe be talike munye secrétaire général du gouvernement ko abulekele ndoi abu ore kama ibina e ka fo komunye ni barakala nunu kono ku be wole bla jamana premier ministre ma docteur Sokel ko kala maiga ku ka bla uka ake ukono fatrika baga fola ayira ka foko ni wuli ka jonno makateliala abu safna jira dona na tawla anwa furuba chakalaw e ku tina murti fari ninka abulo dawa abu ko sabuge ni ma kemesheki ne be ame domina kombi abu safna jira ube jamana ka chala wa be furuba chaira kono ubo ukonna ula ayira ka foko munye wati dola sera do kono ko otara kanyashi baragalaw ma abu safna jira sera munna be talike ka bo category adola ka tira sura munye category bela ka bo category dola ka tira sura category dola abu otesana yele ha oto okofowa do ka fara joro kan abu ibena ka foko o sera ko atara kanyashi ango jamana okonna la o sera munna atara ibena ka foko munye cour supreme oluka section administrative oluko ne ayira ka foko ni sera munna atalen flani abu safna jira kwa kallanya na maya tilela ango jamana okonna ola sabaningala ko ako ga sera entale foka na bila abu kwanye sanduru koni anyo osoro na kibodo koni ayira ka foko dossier abu safna jira ministre so mumbe nalega magamani aka kunye bela jelen nyashne do barako ma e ko ale ma dossier bela jelen tratiwa ka blakata di munye secrétaire général du gouvernement oluka tabali o sanvela ula ngabu safna jira ayira ka foko munye ni dossier ko abule gele lo tentente munye secrétaire général du gouvernement ale de kay yoro ula oro kumu kono la ni ma kemeshigi anko abu safna jira uku te foyini uka bla uka ake kono wa wole be bla jamana premier ministre ma docteur Sokel ko kala maiga aka ni dossier aka tabala aka donc a foko ni gelebe dossier kono la gelen ko ni ko abaka secrétaire général du gouvernement o yoro ngala ko akoni ma ko fole nuna be fonctionnaire kemeshigi ko fo faso ka chakala utewa abu safna jira yaira ka foko ne wuli ka jonno o makeka olubla uka ake kono abu safna jira kwa be na ke sere soso danye malikura muname ko laini e ko kwa be ka soro fenywa ko sabuge abu safna jira ko ma ka serata jamana kono la abe bolidoka ate bolidoka abu safna jira ko ye fenye femuna ate bentukusla oro kum kono la oluka dossier ko ni kwa dalembe munye secrétaire général du gouvernement o kono gongon ko ni ko asebe ko dalindo ala nga abu safna jira femu no be manifinki kamana gan o wati kelen fen la décision wora o bora munye cour suprême kono la décision no be talike oluta nyokona kan nga ira ka foko o décision ko ni ko olanyana maidara anwa jamana o kono o kuma na maute keleni wa nga munye ngunu kuma do ya ira ka fo mamunu keleme ka gwara ka sebe ko danin koina ya ira ka foko ni nimbara ina akera ka bo category dola ka ti yera soro category dola e ko dona na tawla ko munye ande on ku bina tan ko maneke aywa donc keke au bani durma ha aw dem metu commandé aw commandé ka formation ku ya ka kla uluka kla ta ke patron awo ko luke duguma mai e balugu wati sabalti sa ka nyengo dabla sa mais o de do aywa joya talaw
Ayi. Ko ko tɛ. Ayi. N'ale ka diplôme b'i ɲɛ. Awɔ. A b'i commandé. O t'o fɛ dɛ. Alors. O t'o fɛ dɛ. O ka gɛlɛn dɛ. I bɛ boli o ɲɛ. Kabini i fana fitinin. Ko i k'i ka kalan kɛ. I gɛrɛ ti se. Abu Safinɛ Jara a y'a yira k'a fɔ ko hakilila jiginna. Jɛkuluba mun n'o bɛ kuma jamana sɛngɛtigɛ jɛkulu tɔgɔ la n'an k'a ma ko INTM. Ale ye sannikɛ jɛkulu ye an ka jamana kɔnɔ. A ko mun ye waati tɛmɛnen na n'o bɛ tali kɛ uti kalo tile 3 la. San 2000 ani san 22. Mun ye INTM kɔni ale y'a ka dɛmɛ ni dɛmɛ kɔni k'o ta ka ɲɛsin ni maa ninnu ma. Ka tila k'a ɲini mun ye jamana gouvernement fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan. Cour suprême ye jaabi mun ne k'o bɔ k'o bin. Ko jaabi in ko a ka laɲɛnamaya tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na. Nka yira k'a fɔ ko hali bi Abu Safinɛ Jara nin dossier in kɔni ko a bɛ munumunu na mun ye primature yɛrɛ kɔnɔna la n'o bɛ tali kɛ secrétaire du gouvernement o kɔnɔ. A ko mun ye syndicat jɛkulu mun n'o b'an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ INTM ko fɔ. U kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka dɛmɛ ko a bɛ ta ka transition k'a sɛgɛrɛ. K'a b'u ɲɔ bɛ ɲɔbugu ka ta kan kɔni o ba a la. INTM ka fɔ la u y'a yira k'a fɔ k'u tɛna jɛn n'a ye abada transition fanga in kɔnɔna la. A bɔ an bɛ fɛn mun wele ko nepotisme favoritisme a b'u ka maninfin k'u kusa ni ɲɔgɔn ye. O ye fɛn ye k'u tɛna jɛn n'o ye abada transition fanga in kɔnɔ wa ka taa jɔyɔrɔ ta ka kalifa maa ma. Maa mun ne wo b'o ka kulusi la. Abu Safinɛ Jara INTM maaw y'a yira k'a fɔ ko transition fanga in fana kɔnɔ o ye fɛn ye fɛn mun n'a tɛ bɛn o ma bi a tɛ bɛn o ma sini. Sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa 800 kɔni k'u bɛ wele bila jamana premier ministre ma n'o bɛ foroba cakɛlaw ko fɔ k'a k'u bila u ka hakɛ kɔnɔna la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko cour suprême ale ye u ka jaabi bɔ k'a bin u bɛ mun de ma kɔnɔ n'u t'o bila u ka hakɛ kɔnɔ. U ka bila kɔnɔ. Nafani filɛ nin an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ I gratis Abu Ibunya o b'a la. Petit kɛra k'a fɔ YC an b'a fo ka waleɲuman dɔn an na se ka I yɛrɛ fo i k'a dɔn k'a fɔ ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko le soir de Bamako wula i k'a dɔn k'a fɔ nin ye maa min ka sɛbɛn ye o ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ye min ka sɛbɛn ye Yusufu Konate ale ka sɛbɛn don Yusufu a ko i k'a dɔn k'a fɔ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ kalanko ma i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye bataki ci bataki min kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ a ye bataki in ci i k'a dɔn k'a fɔ directeur ma directeur de l'académie d'enseignement ani i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se directrice ma wa i k'a dɔn k'a fɔ bataki in kɔrɔ kuma tɛ tali kɛ foyi kan o de ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ jamanikuntigi Asimi Goita Aso a y'i tɛgɛ dɔ bila sɛbɛn min na a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ wele k'a dɔn k'a fɔ projet de constitution n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ka jariya jamani i k'a dɔn k'a fɔ a sariya gafeba la sariya gafeba min i k'a dɔn k'a fɔ ni jamanikuntigi yɛrɛ kɔni k'a dɔn k'a fɔ ale y'i tɛgɛ dɔ bila a la i k'a dɔn k'a fɔ a kunnafoni bɛ se ka cɛri i k'a dɔn k'a fɔ jamani a fa bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ anw ka kalansow sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye kalanso ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ denmisɛn caman na olu bɛ sɔrɔ o yɔrɔ la o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ministre kɔni a ye ci di a dugumamaw ma n'olu bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ directeur de l'académie la i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se directrice ma wa i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ min n'i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ wele ko sensibilisation n'o ye ka ɲɛfɔliw k'olu boloda ani min n'i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ wele ko vulgarisation n'o ye k'a dɔn k'a fɔ k'a kunnafoni k'a bɛɛ lajɛlen k'a cɛri k'a ci k'a yɛrɛkɛ maaw ka faamuyali sɔrɔ a la i k'a dɔn k'a fɔ ko ministre ko nin baara in ko a ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ka ekɔliso bɛɛ lajɛlen kɔrɔ don nataw la nin ka ɲi dɛ a ka ɲi hakilila ka ɲi n y'a dɔn hakilila ka ɲi Boubacar Traoré k'a dɔn k'a fɔ Yusufu Konate a ko ka kɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ refondation ye ka kɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ Mali kura ye i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a mɛn Mali kura ko denmisɛnw de ko don Mali kura i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu kɛn bɛ ka caman da i k'a dɔn k'a fɔ si kan i k'a dɔn k'a fɔ ko a ti jɔ olu tile kɔnɔ bilen koyi nka maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye sifinw ye n'olu ye denmisɛnw ye k'a ka kan i k'a dɔn k'a fɔ olu ka kɛ maaw ye maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ Mali kura ko hami min ni o bɛ anw ka ɲɛmaaw la Malikura ko a kanu min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ka ɲɛmaaw ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ a kanu min bɛ u la i k'a dɔn k'a fɔ ko olu ka kalan i k'a dɔn k'a fɔ sira ɲumanw kan a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ don nataw la olu ka kɛ sababu ye jamana in k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ kɛ sababu ka a wuli k'a jɔ cogo min na min n'i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ wele ko dunkojuguya yurugujurugu ani k'a dɔn k'a fɔ foroba wari a burujali olu ka kɛ maaw ye maa minnu k'a dɔn k'a fɔ ni u minɛ bɛ wuli parce que b'a ka fɔ la a ko i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi don tɛmɛnenw na a y'i k'a dɔn k'a fɔ a y'i tɛgɛ nɔ bila nin sɛbɛn in na sɛbɛn min ni o bɛ wele ko projet de constitution o ba i k'a dɔn k'a fɔ 4ème république e ko a tɛna daminɛ de sabula i k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi kɔni k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a ye sɛbɛn a ye a maabaya min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin sɛbɛn in na min bɛ tali kɛ walasa sɛbɛn in a kɔnɔ kuma ka se jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ kalankow ma i k'a dɔn k'a fɔ ale ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ tali kɛ kunnafoni na a ka cɛri kalansow kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ lycéw ani enseignement technique olu kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ
ko gafe akata kala ye sababu la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ baara a bɛna kɛ cogo min na ministre a ye nin bɛɛ lajɛlen boloda a ko i k'a dɔn k'a fɔ k'u k'a daminɛ ni conférence ye n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ conférence k'a dɔn k'a fɔ conférence ye n'o ye barodalasugiw ye ko u ko o baaraw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ lycéew ani enseignement technique kɔnɔna la wa i k'a dɔn k'a fɔ ko wa a dɔw yɛrɛ fɔra koyi k'u k'o daminɛ k'a dɔn k'a fɔ avril kalo tile 10 ka taa se a tile 30 n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ wele k'i k'a dɔn k'a fɔ leçon modèle i k'a dɔn k'a fɔ ko u k'o kɛ constitution kan ka constitution yɛrɛ k'a ta k'a ɲɛfɔ i k'a dɔn k'a fɔ yɛlɛmaba minnu ni olu dɔw bɛ a kɔnɔ k'o ɲɛfɔ i k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnw ɲɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni a bɛ se ka cari jamana kɔnɔ cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ o leçon modèle la o baaraw kan ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'a daminɛ avril kalo tile 15 i k'a dɔn k'a fɔ ka taa bila fɔ mai kalo tile 31 la ko nin baaraw bɛɛ lajɛlen ko o kan ka kɛ basiriba i k'a dɔn k'a fɔ a ko yanni i k'a dɔn k'a fɔ ninnu ta in jɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi yɛrɛ la ni o ye Assimi Goïta a so ani gouverneur maa 19 ani olu ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye in sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ a y'i da don kɔrɔfɔ caman na kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya minnu ni o taa bɛ ka maa dɔw sɛgɛrɛ a ka jɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu kɛn bɛ ka gɛlɛya dɔ i k'a dɔn k'a fɔ constitution ko in kɔrɔ maa dɔw bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnenw na olu kun b'a fɛ ka muruti boloda a ka jɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔw kɛn bɛ ka yɔrɔ dɔw bila ngɔri kɔnɔ Assimi Goïta i k'a dɔn k'a fɔ a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na k'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛfɔ walasa i k'a dɔn k'a fɔ gouverneur fana ka segin ka taa ci fɔ u kanubaw ɲɛna walima i k'a dɔn k'a fɔ u ka sigidalamaw ɲɛna n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Assimi Goïta la ani k'a dɔn k'a fɔ légitimité traditionnelle maaw dugutigiw bɛ tali kɛ dugutigilakaw la e ko ani olu fana ma ɲɔgɔn ye a n'olu ka ɲɔgɔn ye sɛbɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ projet kura min ni a bɔlen filɛ nin ye n'o bɛ tali kɛ constitution na a y'a kɔrɔ kuma bɛɛ kala u fana ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ yɛlɛmaba minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana an bɛ dingɛ min kɔnɔ an ka se ka bɔ a kɔnɔ Assimi Goïta i k'a dɔn k'a fɔ a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na k'a bɛɛ lajɛlen k'a fɛsɛfɛsɛ min bɛ tali kɛ nisɔndiya la i k'a dɔn k'a fɔ ko dugutigilakaw u ye tɛgɛrɛ fɔ koyi sabula i k'a dɔn k'a fɔ Malikura komi ni a fɔra e ko nin t'a dugu jɛlen Patiri filɛ an ye min mɔ i k'a dɔn k'a fɔ soir de Bamako Youssou Konate ale ka sɛbɛn don Abu Malikura komi n'o fɔra siga t'a la nin y'a dugu jɛlen ne bɛ n bolo n b'a kari ka don a bi Sisoko foli bɛ lase i ma Faransi a ko Cika a ko a y'a mɛn awɔ Cika dɔ lasira yan a ye Cika in mɛn Ala k'a ɲɛ ka d'a ma Abu ne bɛ n bolo n b'a kari ka don soir de Bamako n bɛ bɔ ni a ye Laya Jara i balimakɛ a kumara kura ye a y'a jira k'a fɔ ko min ye l'armée malienne n'o bɛ an ka wolomasiri tabaw ko fɔ Abu an bɛ don min na i komi bi e k'u kɛlen tɛ ka dagabana kabako o ta ka da mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu kan wa an ka jamana a kɔrɔnfɛn fan fɛ ko min ye an ka wolomasiri tabaw ye k'u bɛ ka kabako yɛrɛ kɔni k'a da jatigɛwale kɛbaaw kan o de kumu kɔnɔna la Abu Laya y'a jira k'a fɔ ko nin waati laban in na a jira k'a fɔ ko min ye jatigɛwale kɛbaa caman bɛ o belezemalen ko u m'u kunda mun ye Niger dugu o kɔnɔna kan wa o bananen kɛlɛ kɔnɔna la k'u y'u kunda mun ye Niger dugu o kɔnɔna kan Laya Jara a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na komi bi mun ye an ka wolomasiri tabaw n'o b'an ka finitigilakaw ko fɔ Abu kɛlen bɛ ka wulikajɔ ani cɛsiri k'o bila sen kan ani n'u dɛmɛlikɛla jɛkulu Abu Safinɛ dira walasa mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu u ninkɛnɛ bɛ se ka karaba cogo mun na ka bɔ an ka jamana o kɔnɔ ne maa mun ninkɛnɛ n'o o ma se ka karaba Abu Safinɛ dira e ko o tɛ duuru k'o don fiɲɛ la wa a ko o de kumu kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko min ye jatigɛwale kɛbaa caman bɛ nin waati laban in na u n'an ka lakanabaaw kɛlen ka masala ka sɔ kɛ ta la Abu ko olu caman bɛ u banana wa olu y'u bananen k'u y'u kunda dugu min kan o de bɛ Niger kofɔ mun ye Mohamed Basumu i mɔkɛ ale ka dugu tɛ wa abla e cɛ fana Mamadou Basumu an y'a fɔ yan ani maa minnu tɔgɔ ka surun ɲɔgɔn na olu mɔkɛ don sa nka ni e mɔkɛ don ani maa minnu tɔgɔ ka surun ɲɔgɔn na hali M kelen tɛ ne tɔgɔ la bon M mana ye maa min tɔgɔ la e de n'a sɔrɔ an jɛ saba de bi yan Tɛtɛ gafe kala kɔnɔna o tiɲɛ Tɛtɛ a ye wuli bɛ tibila mais tu kɔni fɛ an jɛ saba la ani maa min ka surun ɲɔgɔn na misali fɔ sa Mamadou Basumu ti bɔ yen fɛ yan an ka Maliden tɛ yan wa a ma f'i ɲɛna k'a fɔ ko Dalika ou bien Tombouctou ka dɔgɔ je répète ma a bɔra fɔ alors a bɔra di jɔn ka dugu ka surun ɲɔgɔn na ayi ko dugu ninnu donnen bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ de alors a dɔw la a bɛ sɔn ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Kolokani yan fan na koyi Mamadou
abu mun ye laya jara ayira ka fɔ ko waati tɛmɛnen na bɛna ka fɔ ko mun ye Niger marabagaw abu olu kun kɛlen bɛ ka jalaki ta ka an ka jamana marabagaw k'u sɛgɛrɛ jalaki mun n'o bɛ tali kɛ jatigɛwale kɛbaaw kɛlɛli la abu y'a yira k'a fɔ ko mun ye anw ŋaniya ko o jɛlen bɛ tɛ nka sɛbɛnnikɛla ko a ko waati kɔni ko bɛ tiɲɛ o b'o o bange abu i bɛna ye k'a fɔ ko nin waati laban in na anw ka jamana a kɔrɔnfɛn fan fɛ ko mun ye jatigɛwale kɛbaaw ye anw ka wolomasiri tabaw k'u bɛ ka kabako yɛrɛ de kɔni ka o surutu u kan kɛrɛnkɛla yɔrɔ mun bɛ n'an ko a ma ko région de Menaka abu safinɛ jira a dugulen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye région de Menaka abu ko dancɛ o bɛ Mali ani Niger cɛ o yɔrɔ kɔfɛlen o la wa a dugulen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu abu maa minnu bɛ o yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na u bɛ taa gɛlɛya de ta ni k'o maaninfinw k'u sɛgɛrɛ u ka mode opératoire ye fɛn jumɛn de ye abu safinɛ jira i bɛna ye k'a fɔ ko musolakaw bɛ gɛlɛya caman ta k'olu sɛgɛrɛ a ka ca ka taa bila mun ye sifinnakaw la wa nin yɔrɔ in nin ko in bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ mun ye région de Menaka kɛrɛnkɛrɛnla mun ye danfara mun n'o bɛ Mali ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko hali n'o y'a sɔrɔ mun ye groupe minnu bɛ n'an k'a ma ko groupe armée signataire ani maa minnu y'an bolo nɔ bila accord la ka ca ka taa fara mun ye MSA kan olu fɛnɛ kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa mun ye duguladenw ni bɛ se ka kisi cogo min na a ko o n'a ta bɛɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye anw ka jamana marabagaw n'o bɛ transition marabagaw ko fɔ abu safinɛ jira k'u ye misijugu kɔni k'a ta gere ma teliya la o de kumu kɔnɔ la abu safinɛ jira nin waati laban in na anw ka wolomasiri tabaw k'u kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ dɔ k'o bila sen kan an ka jamana a kɔrɔnfɛnyanfan la abu i bɛ faama ka wuli ka jɔ mun ni k'a ɲɔgɔnna ye abu a ko wuli ka jɔ in a kɛra sababu ye mun ye jatigɛwale caman ko u mo boli k'u kunda Niger dugu kan wa u bolila abu safinɛ jira k'u kunda o kan o sababu kɛ anw ka wolomasiri tabaw bilama abu safinɛ jira mun ye sanfɛla ye an ka jugu o de ma wa dugumala ni jiginna ye maa min fa i yɛrɛ fa sɛbɛnnikɛla ko nin kɛlen bɛ gɛlɛya belebele jatigɛwale kɛbaaw bolo don min na ko bi kɛlɛkɛminɛ minnu b'an bolo n'o bɛ tali kɛ sanfɛ kɛlɛkɛminɛw na abu safinɛ jira k'a bɛ ka kata ba naani abu ko o de surutu jatigɛwale kɛbaaw kan sɛbɛnnikɛla ko a ko o de kumu kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko kibaruyaw kɔni ko o bɔra ka bin tɛ cari a ko nin waati laban ninnu kɔni kɔnɔna la jatigɛwale kɛbaa ninnu ko anw ka wolomasiri tabaw bɛ ka bɔnɛ mun ni k'a surutu kan abu safinɛ jira k'a tɛ gosi k'a ka bon kosɛbɛ ça c'est bien sɛbɛnnikɛla ko a ko hali n'o y'a sɔrɔ maa dɔw bɛ yen an bɛ don min na komi bi olu kɛlen bɛ k'u bolodɔngɔni kɔni k'o si mun ye ɛsigi rebɛliw la n'o bɛ bamanci kɔrɔw n'o o bɔ olu kofɔ o sababu kɛ u y'a yira k'a fɔ k'olu fana kan ka cɛsiri ni wulikajɔ caman k'o kɛ walasa mun ye duguladen minnu bɛ ne jatigɛwale kɛbaaw kɛlen bɛ ka degun ta ka maa minnu k'u sɛgɛrɛ u ni o bɛ se ka kisi cogo min na terrorisme ma k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye ɛsigi rebɛliw ka wulikajɔ fana k'o kan ka ɲɛsin o ma sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ waati min na ko a gɛlɛyalen don fo k'a fɔ ko a gɛlɛyalen don o sababu kɛ mun ye wolomasiri tabaw ye anw ka lɛfama abu safinɛ jira k'u bɛ ka kata ba naani k'a surutu ninnu kan koyi o kata ba naani minnu y'o surutuli k'o bolo da nin waati laban in na k'a yira k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbaa minnu n'u b'an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnla mun ye kɔrɔnfɛn fan fɛ u daɲaga caman kun bɛ yen abu safinɛ jira u dogodogoni wo caman kun bɛ yen an ka armée k'u y'o bɛɛ lajɛlen da kolon ci ni ka a filekolon ci a ma ɲɛ mun kɔ jatigɛwale kɛbaaw dɔw bananen olu ta kɛ sentigɛ ani kolaba ye k'u kunda dugu mun kan dugu mun n'o bɛ Niger jamana o kofɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye an ka wolomasiri tabaw ye n'o bɛ fintigilakaw kofɔ abu safinɛ jira u filɛ ka nin wuli ka jɔ mun ni k'a bila sen kan ko maliden caman kɔni dɛngalen don k'a fɔ ko don na nataw la maa mun n'u bɛ ka gɛlɛya ta k'an ka duguladenw k'u sɛgɛrɛ n'o bɛ terrorisiw kofɔ ko a tɛna furan pewu ka bɔ anw ka jamana o kɔnɔ wa sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye kulonkɛ kuma kɔni ko o tɛmɛna teyi an bɛ don min na ko bi an b'u anw ka wolomasiri tabaw wuli ka jɔ mun n'u bɛ k'a bila sen kan siga t'a la ko don na nataw la ko jatigɛwale ko tɛna ban jamana in kɔnɔ pewu wallahi a bɛ ban kunnafoni filɛ nin ye an y'a bɛnnɛgɛmaw ka bɔ mun ye sɔrɔden Bamako ale kɔnɔ Laya Jara ale fasiri kɛbaa y'i bonya o b'a la tabarikala bɛɛ ka dɔn k'a fɔ an bɛ dugawu de kɛ jatigɛwale baara min ni a bɛ jamana in kɔnɔ kabini i ka dɔn k'a fɔ waati dɔ la an bɛ ka taa cogo min na i ka dɔn k'a fɔ sebaaya kɔni ni u tɛ fila ye an bɛ k'a sɔrɔ dɔɔnin ale bɛ k'a ɲini i ka dɔn k'a fɔ masa in fɛ u b'u yɛrɛ ɲini bɛ talikɛ nin baara in na ka se ka ban pepu a banna n'o ye cani wale bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ne bɛ n bolo don ne bɔ sɛbɛn min ni o cogoya ko voix ko voix dɛ notre voix o de don notre voix
Sikatala. Donc min tu ko notre voix nya do ka fo ni flani sura ale ka sebenye flani ngodi akui ka do ka fo halibi min ni ka do ka fo o krofo ni amano ko sobe be talike ka do ka fo vie chère la wala may ka do ka fo cherté de la vie ka do ka fo ni krofo kuma do la ma bi se ka fo ko krofo ko amano sabla ka do ka fo ame wati na ko mi bi e ko do kende ka do te e kololo la ako dafe mi me talike ka do ka fo flani sura la akui ka do ka fo ma mi be ni oye boka dari Dumia. Awo. Bukadari Dumia. Nya do ka fo ale directeur général mi me ka do ka fo commerce de la concurrence de la consommation i ka do ka fo ni ale be o nyema ya la wa bi sanjama moko i ka do ka fo ni ndagoro ba mi me talke ka do ka fo ni na sanwo sai ka do ka fo adelango ko abi o bara de ke e ko i ka do ka fo fasirba ale ko e ko ni je ko comédien flabi tebedingane Bukadari ako no ye ka do ka fo flani surai chokoroba mi ni otu akwi ka do ka fo Bukadari Dumia directeur général do ka do ka fo directeur général do ka do ka fo du commerce e ka do ka fo de la concurrence et de la consommation akwi ka do ka fo ni chokoroba mi flani e ka do ka fo ko mado e ka do ka fo ko chatri bola flati tebe ngawe wa e ka do ka fo ko nyogolom bola flati tebe chenga sabla e ka do ka fo sanwosa e ka do ka fo aka nyogolobo barao e ka do ka fo ati adam na ni sugalo de masse mami blani i ka do ka fo ale ko ni wati tebenu na kwa ye conférence de presse do ke wal me ka do ka fo conférence de café kwa yo lu ke i ka do ka fo odoni kama ni me talge ka do ka fo Bukadari Dumia la i ka do ka fo ko aye krofo chenyi chama bo ina fo sanwosa abi o chatru bo to na ba tegra ka chatri kele kanga bo boy sabula i ka do ka fo ko malidongo ame wati me ko me bi i ka do ka fo Bukadari Dumia aye ni krofo vo do mi na ka yira ka fo ko sungalo ndina ke sungalo ye mi ni ka do ka fo ani sa temeno mina kekele sabula ikadu afo ko nyina zungalo ko abina ke sungalo mini abina jakusebe nyina zungalo ko abina abijake Bukadari Dumia be sigaro songodo wa atado Bukadari Dumia manoso mafira kana baka Bukadari mare sanjan temonina ika chema fo ko we ko amina sungalo ke ko de bala kan jamana na ka ma sungalo mi ika chemo fo ayafo akana ndi Bukadari jakilindo aywa udegelo nonna lani sura akwi ka do ka fo Bukadari Dumia ko mina ka do ka fo abi kuna fo dilo wele kwa ye ni korofo chenyun chama vo i ka do ka fo ka jigisigi kuma ko ta ka malizon ka anzegre akwi ka do ka fo ame wati mina ko bi Bukadari zungolo ka do ka fo abina ke sungolo dumaye sabula ka do ka fo malide bela jele bi ka do ka fo dadu mini fo nzoro sola so mi ni ka do ka fo abina ke so danteme dumaye ka do ka fo Bukadari Dumia aye korofo chama vo Bukadari ka fo ame wati mina ko bi sungolo seme yoro mina ani ka do ka fo Bukadari Dumia sungolo anyekoro aye korofo munu vo ka do ka fo ko Bukadari Dumia ko abemi ni jamani ngono le sabula ka do ka fo Bukadari Dumia chatri bolai Bukadari Dumia ka do ka fo nyogolom bola mi ni okofoto fleni ka do ka fo sawosa ale de bi boy ka do ka fo kamaldon ka anja ka bugo sabula ka do ka fo sawosa anafo ka fo ko nyina zungalo Bukadari jadi sawara tai ka do ka fo sawosa ka do ka fo sungalo mi ni angle ola nyina ko mi nyina gwela ka tebe salo taka sabula ka do ka fo salo mi me talike ka do ka fo Bukadari Dumia la ka do ka fo wati wo wati ni jamani kono don nye manga chi ka do ka fo ko abise akabare ngeto la ka do ka fo kuna fo no abi kuna fo dila wele wa ka do ka fo ka jigisigi kuma ko taka kuna fo dila ko lu sekere wala sai ka do ka fo jamani kono don amse ka i ka do ka fo dobo andu sula to mna ba bi ni jatri bo baraw de kanka ke ko ko Bukadari Dumia ko ka ba sigira ka do ka fo ni jake dena mi me talike ka do ka fo ni tabole na ni be ka do ka fo directeur envie abolo Bukadari Dumia no ye ka do ka fo directeur envie directeur mi be ka do ka fo commerce i ka do ka fo de la concurrence et de la consommation non ye ka do ka fo directeur envie Bukadari Dumia i ka do ka fo ame wati na gomi bi i ka do ka fo ko chatri bola comédien aye korofo munu vo ka do ka fo sungalo damena sabla ka do ka fo aya yira ka fo ko sungalo ko ni ye sugoro takalaje ko kilo tina teme ka do ka fo keme ani mugaga mi me talke ka do ka fo sugoro do fana be ko kilo tina teme ka do ka fo keme ani bisabaka ga me wati na gomi bi hali ne aya soro ka fo ni korofo fole ni chendo yoro dowla i ka do ka fo ko korofo ko chete yoro dowla Bukadari Dumia akwi ka do ka fo ko sugoro mi me talke da dumuni fona akwi ka do ka fo femunu be ni olu bina consommer i ka do ka fo sungalo kono ko lu ko ni boko de bina ki ka do ka fo jamani koroko wa ka ko i ka do ka fo ko contrôle de vigilance no be talke ka do ka fo ale ka cheke lawla ko lu be ke do ka fo jatmina kanga kegwe wa ka do ka fo chewoche ko do tege tara primunu ni olu kele fla ko sigiye ni yi ta fere oni stanje i ka do ka fo ko inati tanyi mi fa wore fe Bukadari Dumia
ay u degelen na bugala de mena yoro na koju wallahi amenene e ma ni folo ko wula wati bela dele na be wuli ka jow damine na ma fo ko DGCC anye e dok mena boni minanye anye ni minay en fait au crofo chite était njamano ay ni c'est-à-dire quoi allez te merecer après la mort de quoi bo gela fo ite mu ye bugadar dunya te mudo ko so ga mena yoro ina il est temps que kai fina yele madi akanga yele make akanga boy ni ale kon kanga boy be wale blayo sa joli kadam le commerce yere la commerce abu kana industrie kona la iya ba la ka fa achaga anyama be kanga boy achama bi ko ka furanga boy abekanga boy kadam la ministry yere la awo ala kon ota damne ya ibini bere goshi ka boy bidi kadu ka fa halibi kadu ka fa notre voix kono flani koni ikadu ka fa aye isoni sigi kuma chamanga akui kadu ka fa hali san 2022 la avril kalo kono mi metalge kadu ka fa ko conseil des ministres balale do kera sabla kadu ka fa adoni kama jamani kono de famba koni kumbe fa ka toro de kadu ka fa conseil des ministres belebele balale mi ni okera ikadu ka fa o sebe uye biru sigi biri munun kono nana ikadu ka fa ni betalge sugoro la katasi kadu ka fa malo ananyo na ma biri do sigre kadu ka fa ko birin ko akala bato kadu ka fa bugada ale koni ya yira ka fa ko oluka contrôleur be dugu kono wa ku kadu ka fa ko ubeka lara woni ka boloda na tay kadu ka fa fenga na fra fa unzo ko to mena o krofo mi ni o fole fleni na fondila koni aya yira ka fa ko ni krofo mi ni a fole fle bugada fe a ku kadu ka fa ale madala ni krofo ni mbara be ka kewe sabla kadu ka fa ame watim na ko mi bi ko ma shita suku kono mi me ka priu ku contrôler wa me watim na ko mi bi bela jele ke me ka pri sigi ka fenka mi primi ni ukadie jamani kadu ka fa ame watim na ko mi bi a ikadu ka fa pri ko koni keme mi ma be mi no o barake ka o kan wa ikadu ka fa jamani ko do mi laba ka asan o sandola la mi ye ka fa ko contrôle de vigilance do be siro ikadu ka fa adola ku bi ta ba ikadu ka fa magasin tikini do ma munu be ni uma abo uma ami ko bi ta ba olu mate abu ijoyi na la suno contrôle de vigilance atisika ke za jamana ire ise mo akola nguka to jago kala de bo jamana exoneration jumana ke kanye shama afiu ne ma exoneration ke ere mi jojoro la mi ka fait tatrodo ne be nga fait tatrodo kuma na ere mi gadja kwa sara sine ka wa atibe ko boni kono sa ha bidi kero ka fo kunafoni aka jankusebe wa to ko ne ana blaye flani jara flani sura ale ka sebe no mini abebo notre voix ko ka boni kono o ma exoneration ke o ma demeta kanya simu nye jago kelo yema ha e jago kelo beta ka fenta so muna a dido en manga che o kele maka dolum ta ka siya kumba ko do wallahi o jole me mala doni ko dado yero do be abu sabna jara c'est vrai jago kala do be olu koni ta yere koni olu ba nyana ma mine ka olu koni ta be mine de nyuma fara juguma ko ba a wolu tawi gado fene bala abu sabna jara be bara nge klinia ko na fo de ka fo nyuma umbi men gouvernement ma demeta ku sigara be ke tuji akagele mais mafia nous me souga korfo na de oti be ba suru be contrat de digelen do ne la u digelen do ne la conférence nous tenu là ibi ala kale ka fo ça dit faut isigle bi lafia u digelen do ne la mais ka fo ati yelema fo do ko yelema jume u mena na koyi ala ka nye ka dama abu l'express ne be mbolo do me boni ale munye fasirike ba o ye musa jara ibalmake akumara akokanga na munye société énergie du Mali no ko fora ate EDMSA abu ato ko fo directeur munno be énergie du Mali kuna bi ko se ka tala ko dangoro bay ngonen ko ateka tara galon boro kono galon boro ko belebele ko ateka tara galon boro kono sebaningala no do be talike musa jarala ayira ka foko minye centrale thermique abu 114 megawatt no bena josira kono negatana ko fe abu safna jara ko ngonen ko kera galonye galomuni abu safna jara beningena sanchama bo galomuna nyona re matika anga jamana ngono sebaningala ko ako wati temunu na ku yaira ka ko obaro ko keme sigila ko bisheki ane kononto ko anyo koni ko soro sebaningala ko akwali wati temunu na ibina ka fo ko miye jeraje kulu do obesiente kono o jeraje kulu nanga mako commission en charge de l'énergie et des finances o lube conseil national de la transition o kono abu safna jara wati temunu na o le wulika jone chesiru do ko bula singa abu ni yoro ko fele mun flene na be central thermique sira corona bo ko fo ibina ka fo ku utaru unyeda ni yoro ko fele nga abu safna jara ibina ka fo ko luka wulika jo o nyeshinendo no be sente mako fo gouvernement ga baro barana ya bulu jamana ngono abu safna jara luka nga wati ni
wati kata u senjo awrola ka jatemine ka laje abu ko kenenga ibena ka fo ko minye directeur général de la société énergie du Mali no be kureshi ko fo abu safna dira dangoro banye amaye yeke a jama tike abu safna dira dangoro banye ko atura aka magama konna la abu safna dira ko galon belebele ato o chele fona oke directeur to ko hakika fon kalaman dugulata choka sabal sabali kala ko ako munye abu aye korfo bu ni ko shele ayira ka fo ko munye kurantike kwa ko bena bandoni ko alle kurantike ko no kurantike da abu ko alle chikandi aka chedo ma ula mana tike jamana ngono ko na temana eri flaga ko be kaba ko da kan kura ko ngoni ni tisika nyefo ko ne kurante mana ko eri flaga kala be kaba ko da au ka be ajonga atigale bi eri joli sorof sisan eri fila di dakenya kuma dɔw la eri fila ngoni o to yi sa o to yi biti tigɛ se dɔ fana ka fisa ni eri fila wa u b'a tigɛ a bɛ miniti damadɔ a bɛ na e bɛ ka eri fila ko fɔ o dɔw bɛ yen abu walayi n'a tigɛra ye sɔgɔma fo su fɛ a tina ko wula fɛ awɔ a tina tiɲɛ yɛrɛ la wa ma daminɛ bi dɛ wa directeur tɛ ka taara bɔrɔ la dɛ a bɛ taa ka taara bɔrɔ la il est comment Traoré non non c'est pas c'est un Kouressi awɔ Konare Kouressi Konare Konare mais attention Konare là c'est Traoré abada désolé Moussa Diarra aya ira ka foko munye central thermique de Sira Koro Abu Safna Jerebe na ka foko ni central thermique bele ko groupe Sheki o de kan aye akono ga groupe muno be ka bara ke ko obeti jo groupe nani o nywana la o be ka bara ke ka bi février kalo kle mugwa ani wolon vla timene wa Abu Safna Jerebe o be ka tasuma munin ko labo Abu o be ka puissance munin ko labo Abu ku ka fola ko puissance beti do munye 57 megawatts oma obo puissance ni ko shurutu Abu Safna Jerebe munye réseau EDMSA o kono tabangala ko ako ko obayira ka foko munye dona na tawda Abu Safna Jerebe ko gele ko abena banko sobe tabangala ko ako ga korofo mun flene na asebe koro shelela ibena ka foko munye énergie du Mali anyemo fe Abu Safna Jerebe ko be galontige mina ngoni ko belebele ko abo o konna ula kenenga Abu Safna Jerebe ko ye kuma chairman ko nuko ufo akoni ko nyira jate mina ka laje ko munye kilomètre megawati bidru ani wolonvla Abu Safna Jerebe uya ira ka foko obeti o karidi o ba ira ka foko mi société de production Abu Safna Jerebe na ye megawati kemenani na yo shele o sabge munye anwa laini ye kilo megawati kemeduru ani bisaba Abu Safna Jerebe ko ya anwa laini ye ne kemenani no o shela kaba Abu ko sorofen ko obeke munye sorofen obe soro tabangala ko ako wati munna ko munye énergie du Mali Abu ibena ka foko uya ira ka foko munye groupe dagabana no olu na leno anga jamana konna la nga ira ka foko o groupe dagabana nunu chama be Abu Safna Jerebe o minew ko o chama blobelo ndo munye ko bare apport koni o konna ula o maseka soro nga Abu ona tabe o maseko o korfa in koni ka achenya fo malido nyina o tora galon o konna ula maningala ko ako munye directeur général de la société énergie du Mali no be Kouressi Konare ko fo Abu Safna Jerebe akoni ninkene bainga muarti munamu commission en charge de l'énergie et des finances du conseil national de la transition no be siante mako fo munu ngabara o nyesino ndo munye kurango ana musaka koma siante o konna ula ano luka nywanye keneka Abu Safna Jerebe ko dangoro bayi no be Kouressi Konare ko fo akumara de ayira ka fo ale Kouressi Konare Abu Safna Jerebe ko aniso njalo ndo bi fo ka fo ko aniso njalo ndo kana ni yiro ko fole kana ira munye siante mbawula munye Kouressi ayira ka fo ko mi jamana maraba yo wuli ka to munni ko ken wati kurdi kono Abu Safna Jerebe wala sa munye EDMSA abaseka ni sanayela ko soro ko adda ko shikaka bon ko sobe munye Kouressi Abu Safna Jerebe ayira ka fo ko mi central thermique ko dernière génération ira dan ko ni ko odo albi Kouressi akumara koy Abu Safna Jerebe kuma ya dum fo ka dum bena ka fo ko albi Kouressi ayira ka fo ko me domina ko bi era koni Abu Safna Jerebe ko le kangarda aka barakala bela jire ko kurantike ba o bana pew waye chikandi goy ko kuran ko na tigera akana teme eri flaka ko le o chikan ko di aka ma bela jire ma Kouressi le guti
Sabaringala ko Abu Safna jira ni san galon bele ibina e ka poisson kori ame avril lo de ou ama ante avril ama avril la c'est que poisson d'avril c'est ça Sabaringala ko Abu Safna jira munye aye ni korofo mun nga shele Abu Safna jira olu ta fo ko aye galon tigi aye tienfo Abu Safna jira ube wole mun blamu ye directeur ma ala kama ko akata klekelenke bamako sigida dawla ina fo falaje sogura bananga bugu milu tlojoma yiri manjo Abu Safna jira ko akata klekelenke na tara klekelenke ana don ka fo ko yen sigida lamaw Abu Safna jira olu tamada mina bikoyi Abu oye sani sangoye kalo ko to la kle ko to la eri ko to la sanga no wati bala jere na ka be tiga o yoro ko fele nun ko nay sabingala ko akoni ko fo mun bolen fele ne munye kureshi da kono kayira ka fo ko kuran ko amana tiga to ko ko akuntala ta jan eri flaka bamako na Allah mini ulla Abu Safna jira ko kwan flaka ni ko amba bla o minan kono Abu fem folo ye fen mai ibina ka fo ko munye kureshi ko atura biro kono la climatisation o kono la amaso ngata munye anyeda kenau ka na tari nyeda kenau ka abado ka fo ko fem mun obe Abu walima mamunu me kata kuma dumani ko fo kureshi na biro kono la utika chien ko ni ko fo anyana sabingala ko akon ngoni me domina kombi abinyini munye directeur général de la société énergie du Mali munye kureshi konade Abu Safna jira ko abenyina fe aka Malido aka mbunya ko sabuga me domina kombi Malido ndusugun sebe ko torele ndo Abu Safna jira abe songa ke balga wuliye wati na natawla woro kum konala abe ni kureshi fe woro fo do be ka jatemne kasro ka shele kono fon flani anya sama ka bomu express kono sabaningela to Musa Jara ibunya obala ko sa ngalo mbado emi awo bele karu fo kama ko te angata amadi bagusande ba angata wati tara wati be kata bele karu fo ba mona mbo de fo ku mani nye mani me shide man labolike angata ikado ka fo nyoro di Sahel ale tribunal la ni me talke ikado ka fo ma dowla no be talke ikado ka fo boje bomu ni kado ka fo mamudu bomu ikado ka fo ni koro ani jwawe mi me talke ikado ka fo koroke ikado ka fo ale koni akele fle ni ka pistolet artisanal no be talke ikado ka fo marfa dola ikado ka fo kasinga o marfa kise ka ochi adwa kela ka fa wa ikado ka fo wale ikado ka fo ko akra tribunal yere dala choy nyoro di Sahel awo la hawla akana Mumbai Maman Touré kado ka fo ale ko aye seben kekwe akui kado ka fo nouvelle horizon kono mamani akui kado ka fo ni wala chejugu mi ni akele fle ni nyoro di Sahel tribunal dala akara fe mi ni aye mawda bali bangu sobe sabula kado ka fo mamunu be ni ube fala ube bala ikado ka fo gwela ko ni tale fle ka do nunu ni nyanje sababu ke kado ka fo du koloko ogwela de sabula kado ka fo mi me talke kado ka fo no ma fly ikado ka fo gwela mi ni adona uni nyanje ka sababu ke du koloko e ikado ka fo amanya mingo kera uye sabula ikado ka fo koroke koni ale koni kele fle ne ka juake ka abune anila wa wala ikado ka fo ko akera nyoro di Saheli ale re tribunal odala joy bi me talge ikado ka fo ni koro ani juake la ikado ka fo juake uye boje bomuye wa koroke mi ni ukera ka fali ke ude mamutu bomu bomu ikado ka fo ani ajuake boje bomu ikado ka fo nunu nde koni kele fle kana fo nyango inzababu ti dore ude ikado ka fo bela dele me akalama ka fo ame wati na komi bi ma fa mi be ni akeme sabawi ka jaman kono don ka anfuze be fo nwango ko ni yedu golo ko takabo ala ko atobi joya ni be talke ka do fo ni tara anga tribunal ula no be talke critique yoro ula ni tara soro ka fo ko affaire be ni dugolo ko bora ko ato abi joya ya dugolo ko mananyuma dugolo mayne abu amai ode sababu la ikado ka fo ni ma flamunu ni olu be fala ube bala ikado ka fo gwela mi ni anale fle do uni nyaje ka sabuke ikado ka fo dugolgoye ikado ka fo signyon badew ikado ka fo sinju dugutigla kaw ikado ka fo kabla nyamo alimamu ikado ka fo katase ma baworo ma ko lu bela jele ko ni yu dado nunu ni nyaje la sai ikado ka fo ko inga se ka glan ka masro amake ni fangala taye ikado ka fo ame wati na gomi bi ikado ka fo koro ani jwake ikado ka fo abela jele yita idusuve ikado ka fo ko uye ko inzaba ikado
fɔ ka taa n'a ye tribunal la waati min i ka dɔn ka fɔ ko a taara tribunal la ko tratado n'o bɛnna i ka dɔn ka fɔ avril kalo tile 4 yɛrɛ ma i ka dɔn ka fɔ tribunal kɔni ye jaabi bɔ k'a bi tandali wa i ka dɔn ka fɔ jaabi min ni o bɔra k'a bi tandali i ka dɔn ka fɔ o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ a bi n'a fɔ dɔ sɔn tɛ jaabi ma sabula i ka dɔn ka fɔ o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ fali waliw nana ta ka ko in k'a sɛgɛrɛ kuma min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ kɔrɔkɛ la n'o ye i ka dɔn ka fɔ Mamudu Bomu ale kɔni i ka dɔn ka fɔ marifa bɛ a bolo marifa min ni o bɛ wele ko fabrication artisanale n'o ye i ka dɔn ka fɔ i ka dɔn ka fɔ an yɛrɛw ka dilannen ye a bi n'a fɔ o bɛ a bolo wa i ka dɔn ka fɔ ale kɔni taalen filɛ i wolomɛ k'i jɔ walasa i ka dɔn ka fɔ jɔkɛ ma se fɛn ye i ka dɔn ka fɔ ale kɔni a bi jɔkɛ in ka a fa siɲɛ kelen sabula ko na kɛ a ban pewu ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ Mamudu Bomu waati min na i ka dɔn ka fɔ jɔkɛ ni o ye Boje Bomu ye ale kɔni i ka dɔn ka fɔ ale bɛ k'i taama ka na wa hakilila tigɛlen don koyi i ka dɔn ka fɔ a bɛ se yɔrɔnin min na min bɛ tali kɛ Mamudu la marifa kɔni i ka dɔn ka fɔ pistolet artisanal min ni ka dɔn ka fɔ a chargelen bɛ wa i ka dɔn ka fɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen a tɛna ka gwɛlɛ wuli k'a dɔn ka fɔ a jɔkɛ la yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen i ka dɔn ka fɔ tribunal yɛrɛ da la jɔkɛ i ka dɔn ka fɔ ko a ni tora a la dugukolo ka baara tɛ dugukolo man ɲi dɛ wa bu i bɛ kɛlɛ bɛɛ kɛ nin nɔfɛ i laban bɛ tila ka digin ka t'i da ye kojugu dugukolo kɔrɔ e bɛ t'i da kɛ e bɛ t'i laban wa ala bɛɛ bɛ taa ye o awɔ an ta tɛ o ala dugukolo man ɲi dɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ Mamani Ture la a ko i ka dɔn ka fɔ nin waleya cɛjugu min ni a kɛlen filɛ nin ye i ka dɔn ka fɔ ko nin ye waleya ye min n'i ka dɔn ka fɔ faamaw kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ dugukolo ko a bɛ se ka bila minɛn gɛrɛngɛrɛnnen dɔ kɔnɔ sabula i ka dɔn ka fɔ ni mara min ni a kofɔtɔ filɛ nin ye k'i ka dɔn ka fɔ waati bɛɛ lajɛlen na nin ɲɔgɔn ko cɛjugu bɛ kɛ i ka dɔn ka fɔ nin yɔrɔ kofɔta in na wa i n'a fɔ a bɛ kɛ Mali dugu caman fana kɔnɔ wa i ka dɔn ka fɔ ko min bɛ tali kɛ famille la olu bɛ bila ɲɔgɔn na tuma dɔw la min bɛ tali kɛ duguw la i ka dɔn ka fɔ ko olu bɛ kari ɲɔgɔn na i ka dɔn ka fɔ ko sanga ani waati Yɔrɔ di Sahel ale yɛrɛ jamana kɔnɔ kosɛbɛ wa i ka dɔn ka fɔ ko cani walew bi don i ka dɔn ka fɔ maaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ k'i ka dɔn ka fɔ dugukolo ko ye min ni a tɛmɛnen filɛ nin ye i ka dɔn ka fɔ affaire min ni a kɛra justice kɛlen k'a ka kiiri tigɛ olu ka tila ka i ka dɔn ka fɔ a dilan dɔgɔya wɛrɛ la ko nin ye fɛn min n'i ka dɔn ka fɔ ko a cɛ man ɲi wa i ka dɔn ka fɔ maa min ni a ye waleya cɛjugu in kɛ n'o ye Mamudu Bomu i ka dɔn ka fɔ ko cɛ in ko a ye kojuguba kɛ sabula i ka dɔn ka fɔ kiiri min ni o tigɛra a ma to o kɔ o tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ tali kɛ jɔkɛ la ka tila k'a bonɛ a ni la kiiri tigɛlen kɔfɛ i ka dɔn ka fɔ ko cɛ in n'o ye Mamudu Bomu ye e ko i ka dɔn ka fɔ a tɛna a bɛ sɛgɛn nin ko in nɔ dɛ Basiri filɛ an ye min i ka dɔn ka fɔ Nouvelle Horizon Mamani Ture ale ka sɛbɛn Abu la révélation ne bɛ don n bɛ bɔ ni a ye mun ye sɛbɛnnikɛla ye u k'a ma ko B Diallo n'o bɛ fulakɛ ko fɔ Abu a ko 9e édition du concours d'excellence fans club tonton cɛmɔgɔ na ale ko fɔra a bɛ jalakɔrɔji danni sanji dɔ fitina yelen dɔ a ba ale ko fɔ a ko kɛnɛ in denfaya bɛɛ lajɛlen kun talen bɛ ka di anw ka belebele ma n'o bɛ professeur Mamadu Gaba Abu ko kɛnɛ in denfaya bɛɛ lajɛlen kun talen bɛ ka kalifa fierté ma sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye yiriwa kɔni ye sigida la kɛrɛnkɛrɛnla n'o bɛ tali kɛ kalanko la Abu Safinɛ Jara ko kan ka kɛ fasoden bɛɛ lajɛlen ma diyagoya ye ɲɛtaa ko o bɛ se ka na kalan ko bunakun sira fɛ cogo min na Abu ko kan ka kɛ fɛn ye fɛn mun n'a kan ka diyagoya mun ye duguladen bɛɛ lajɛlen o kan o de hukumu kɔnɔ la i bɛ n'a ye k'a fɔ ko promotion de l'excellence Abu anw ka kalanko bunakun kɛnɛ ka kɛrɛnkɛrɛnla anw ka kalansow la Abu ko nin ye fasoden ɲumanya belebele a ko mouvement fɛn fɛn bɛ yen association fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen kan ka fɛɛrɛ dabali kɛ k'i ka birikiden kelen Abu Safinɛ Jara k'o da mun ye kalanko yɛrɛ bunakun o sira kan a ko o de hukumu kɔnɔ la mun ye fanso club tonton cɛmɔgɔ Abu Safinɛ Jara de la commune de Jalakɔrɔji olu ma to kɔkoyi i bɛna ye k'a fɔ ko laadala ko la san o san u bɛ ni concours d'excellence Abu Safinɛ Jara u b'a baara k'o boloda kalansow ni ɲɔgɔn cɛ Jalakɔrɔji yɛrɛ a n'a a lamini o kɔnɔ a ko o dɔgɔduman kɛra mun ye sibiri tɛmɛnen n'o bɛnna marisi kalo tile 4 ma san 2000 ani san 23 i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye promoteur ye n'o bɛ ekɔlisotigiw ko fɔ kɛ yɛrɛ ye a ka diya ani ka taa fara mun ye kalandenw yɛrɛ kan mun ye sigida maabaw dugutigilakaw mairelakaw jama de bɔra i n'a fɔ Lara Bɔlɔnba ka mun ye Jalakɔrɔji public de Abu Safinɛ Jara k'o sɛgɛrɛ o sabu ka mun ye nin concours belebele a kun bɛ ka boloda o don kofɔlen o kɔnɔna o la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin concours mun filɛ nin n'o bɛ tali kɛ concours d'excellence la i bɛna ye k'a fɔ ko a ko ɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra mun ye fans club de l'artiste tonton cɛmɔgɔ Abu ko a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra ale fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nka kɛnɛ in denfaya a makama a dawula ani a sanga Abu o bɛɛ lajɛlen tara ka kalifa belebele mun ma belebele mun n'ale tɛ maa dogolen Jalakɔrɔji yɛrɛ o kɔnɔna o la bilen
denmisɛnw mana wuli u ko Mahamadu Gaba musow mana wuli u ko Mahamadu Gaba Abu Muɲɛ falakaw mana wuli bɛɛ lajɛlen ko Mahamadu Gaba Abu Mahamadu Gaba ale ye mun ye kalan yɛrɛ bunakun kɛnɛ kan a bɛ dɛmɛ caman ta ka ɲɛsin maaw ma walasa kalan yɛrɛ kɔni ko bɛ se ka kɛ jalakɔrɔji o kɔnɔna o la cogo min Abu ko o dira a tigi ma sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko nin kɛnɛ in ka mun ye ekɔlidenw ye ekɔliden minnu n'olu kɛlen bɛ fitinɛ yɛlɛ yɛrɛ kalansow la sira caman fɛ i n'a fɔ ko mun ye kolografi Abu Safinɛ Jara olu baaraw nana boloda ka ɲininkali kɛ k'a jaabi fɛnɛ bɔ k'o bin o fɛnɛ baaraw nana boloda sɛbɛnnikɛla ko a ko laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ yen n'o olu kɛlen bɛ fitinɛ yɛlɛ ye kalansow kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara olu bɛ se ka kɛ sanayɛlɛn fɛn cogo min na o bɛ se ka yira maaninfinw na cogo min na o de hukumu kɔnɔna la mun ye professeur Mahamadu Gaba a yɛrɛ kɔrɔfɔ a y'a ta ten cadi a ko maa minnu ye nin ko in k'u labɛn k'a bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ wa fɛn yɛrɛ nafa minnu o b'a a la mun ye maître Gaba ye Abu Safinɛ Jara a y'i da don o la kɛnɛ mahama a n'a bonya i bɛna ye k'a fɔ ko maître Gaba ko a ye caman kɔni k'u sɔrɔ a la international ko kɛnɛ in kan mun ye maire délégué de Gabakɔrɔ n'o ko fɔra a bɛ Seydou Samake kofɔ a fana tun bɛ kɛnɛ in kan a fana ye hakilinata ye a ye dɛmɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ nafani filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ la révélation kɔnɔna la bɛɛ Jalo ale fatirikɛba ye Abu i bonya o b'a la Abu an ka bi ta in kuru yan k'a da yan siga t'a la baara ɲɛna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini n'Ala sɔnna